an y'a ye sɔgɔmada k'a fɔ ko mɔgɔw wulila sɔgɔmada seware ka taa minisuma mɔgɔw ka dagayɔrɔ kɛnɛma sokɔnɔminɛnw ka kɛnɛmaminɛnw ye yala i bɛ se ka ɲɛfɔ ko kɛra cogo min na. Effectivement bi sɔgɔma na parce que tile fila bɛɛ la seware ɲaaminen don fo ka taa damatɛmɛ ko sɔrɔdasi musow fɛ sɔgɔma in na u tun bi rond-point na bon rond-point na maintenant policiers nan'u gɛn manifestants ninnu kɔni ti manifestants ye ninnu ye a bɛɛ ye vagabonds ye parce que manifestants an y'a ye cogoya min na ni manifestation bi kɛ u bɛɛ bɛna sirada la n'u b'u ka pneu jeni ni kumakan b'u bolo u b'o fɔ u bɛ t'u ka sira fɛ mais sɔgɔma na ta u bɔra u ka fɛn dilan policiers nan'u gɛn directement u y'u k'u si MINUSMA ka dagayɔrɔ la u ka dépôt bɛ yɔrɔ min na u ka magasin kɔrɔ bɛ yɔrɔ min na ka taa yen kari a bɛ Sevare kɔnɔna na miliyɔn kin na a bɛ Sevare kɔnɔna na miliyɔn kin na ka taa da kari u bɛ se fɛn fɛn na ka taa n'a bɛɛ a frigo tɛ a climatiseur tɛ a congélateur tɛ foyi tɛ yen matelas liw ka sokɔnɔminɛnw bɛɛ kɛ kɛnɛmaminɛnw ye ka tila ka mobili ba fila jeni guli kelen ani camion ba kelen donc c'est pour vous dire que nous ti manifestants ye mais nous ye zone de quoi u kɔni ye baara min kɛ bi baara min on déplore ça parce que an t'a fɛ ka nin façon ye an ka sigida kɔnɔna na quoi surtout mɔgɔw min nana anw dɛmɛ anw n'aw dimini b'u kɔrɔ cogo o cogo kuma bi daminɛ cogoya min na a bɛ se ka taa o cogo la aw y'aw ka kuma kɛ aw y'aw ka nisɔngoya diyan mais ka sera aw ma s'u ma aw ma se u ka bololaminɛw ma quoi o de tun b'i bolo ka fɔ sɔgɔma na Mopti kɔnɔ. Yɔrɔ bɛ cogo di sisan. Bon an bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni yɔrɔ kalmelen yɔrɔ basigilen don nin waati in na quoi parce que faamaw taara yen yɔrɔ basigilen don nin sɛgɛnda in na quoi.